Bi ye tarata ye, juillet kalo tile 4, san 2023. Aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ, an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲantuma, aw bisimila aw ka kunnafoni kɛnɛ kan. Biennale artistique ni ale tun bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ wagati tɛmɛlenw na, ni ale tun jɔra ka sabu kɛ gɛlɛya caman ye, a yɛrɛ k'a fɔ ko o bɛna daminɛ tuguni Mopti, an ka jamana région duurulan kɔnɔ. Ɲinan ta in, a bonya a n'a ɲɛmɔgɔya bɛ an ka jamana furancɛ fanga ɲɛmaa bolo, ni ale ye colonel Assimi Goïta ye. Kɔsalanin na, an ka jamana furancɛ fanga ɲɛmaa, n'olu ye gouvernement de la transition ye, i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama cogoya min na, olu kɔni minisiri falen minnu kɛ, o kɛra sababu ye ka ɲininkali caman nati ani ka kuma caman nati maa caman hakili la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la politikimaw, barisabula dɔw ye a ye k'a fɔ i n'a fɔ ɲɛnawoloma dɔɔni kɛra o ko kɔnɔna la. Wagati laban in na, jateminɛw ye a yira k'a fɔ sumaya bana, ni an b'a fɔ o ma ko paludisme, ale tigilamɔgɔ et puis ale bɛ ka caya ka lawara an ka jamana kɔnɔna la kosɛbɛ. A yira k'a fɔ ko ale bɛ ka kɛ sababu ye ka kɛ maa caman de sata ye. O b'a yira k'a fɔ ko lakana ani yɛrɛ kɔlɔsi, o ka kɛ kosɛbɛ kɛnɛya binakun kan. Coronavirus bana kɛlɛ ani bɛnbaliya ani lakanabaliya an ka jamana cɛmancɛ yanfan ani a kɔrɔ yanfanw fɛ, o kɛla gɛlɛya ye an ka jamana ɲɛsinnen tun don min ma wagati laban tɛmɛnenw na fo ka taa se sisan ma. Nka o kɔfɛ, gɛlɛya wɛrɛ bɛ a ɲɛsinnen don min ma, ni o ye kurantigɛ ye, barisabula hali sisan nɔ, an ka jamana fan caman fɛ, kuran kɔni ale lasɔrɔli ka gɛlɛn yen nɔ kosɛbɛ. N'i ye an ka jamana dekun fɔ wagati laban kɔnɔna ninnu na, miiri bɛ na se kuranko ma, barisabula wagati laban in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ faba kɔnɔna la, a yɔrɔ caman na, kuran kɔni sɔrɔli ka gɛlɛn yen kosɛbɛ. Tuma dɔw la, yɔrɔ dɔw bɛ mɛn ka sɔrɔ olu ma yeelen sɔrɔ. O fana ye dekun ye, o ni gɛlɛya ye Bamakɔ sigibagaw, maliyɛn minnu bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la, olu kɔni ɲɛsinnen don dekun min ma. Ni an bɔra yen, an bɛ taa Senegal, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dakar. O jamana ɲɛmaa, ni o ye président Macky Sall ye, n'ale bɛ Senegali jamana ɲɛmaaya la kabini san 2012, 2012, ni ɲinan kan ka bɛn o san 11 ma, ale kɔni bɔra kununko tɛnɛn, juillet kalo tile 3, san 2023, ka kunnafoni di kɛ u ka jamana teleso la, min na a b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa kalafili min bɛna kɛ san 2024, ko ale kɔni sen tɛna ye o ko kɔnɔna. Ayiwa, aw minnu sɔgɔlen tun an na Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ, an b'a fɔ ni bɛ dan sigi ka bi kunnafoni na. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. An b'a fɔ Ala ka sini fara ne ni aw si kan. Yan'o cɛ, Ala kana basi kɛ anw si la.